fo arajo nura fm ye bikonoto anani tomi dudu amela selike kabo jela koroji bamanya de chena muso demse ani makoroba kadamne malikono fuka tabla maliko kana la fuli abetani ka obela jelenka o segere aka rajo mandido na be nura fm aleko fo ambe sigiro belimbe jela koroji okonama ni watina safuli amata ni ka jela koroji ka bela jelene segere jela koroji chefara muso ka demse ni makoroba mama de be jela koroji konna lanke edabe kalakari songra fuli abenyashi ka obela jelema ka baka rajo mandiro na be nura fm na ba aleko fo dugu jera aka kuna foni bala munna akene be sigaw ye kadamina tenena fukata goshi jumala naganya ta no be 10h ko fo otana mana goshi nura fm sanfe nanka mako nura gafe ale jamukanye ambalma munumbe ka foni watina ko muye kuna foni ko kamanaga obula ambalma munumbe ku kamanaga no kuna foni yere mbe jamana konna la ubusika soro lafiya la kun etukumna ulu bela jelembe uwa klike radio nura fm ye kuna foni sensene ka abo kuna foni 7 kono ka lasi oma jema dungo do tene fukata blamu ye jumala naganya ta no otana ogushira amba fo obela jelena somare na ko obisimla nura gafe ale kene kan antene bla dagri dala mu nyama yaso o kalfalendo mamadou adama maiga fe na bela jelo kama ko gafu jaman kama du nit sula ba fo ko maimna tu ka belebele fole obetani ka dakanti kisegara ni wati na dable ni konna la ni wati na sa amba afo anaka dimba ya obela jeli no bara samu ya anga nyama danga ya ale bala sanogo bala jigi bada bada fuli amba la si bala sanogo mani sanga konna la lakana obe sumala dambele mianga ke fama anai aka asanatu group na abu ulubulu fuli abila suma sanga ni wati bela jeli na nega karafe obe jamanwar bulu amnata kansai dogono sirfumso nega karafe oba ale bulu somarena facebook muhammad kulubal nambale de kama ko fa facebook oba ale bulu kuma bara maflado netoko bubakar trawle beko makubiti ani muhammad sangare ni bala de kama ko malba mo on maflade bina kuna fonika abadenga mobika alasi oma fo osigorola albi amba fo na somarena ko absimla nura gafe ale sanflala nega durusra 76 33 43 03 mesikaka 76 33 43 03 momo ibisimla mba ori bashitila alhamdulillah amba ibisimla bagasoro bete antene ngoyim dal daga grindala amme foli ani tantori amata kanye shi lama jerlu bela jirlema ajaru yokosobe je ani muso dem sanane mabakoro ne wati ani singa ko foli ngono lama bawo je fonfan o selege wali gungunga kosobe bakar taror bete amu beklinga la duna ka fo klubu ka finsa sola nyumana mandila nabe arjono refamire ko fo yen tamasara bi kono to ani nani to min duro ansigle do jela koroje op ma bakar taror bete dugo je ko muganinta na nyon zoro ni jamu linga so mange kan tan 12 heures abike so mi gafela sorole an yurubulu nanzarakana anga chesiri nanga magwa abike so be femi abaile maliko nyumae abila se malidoma malikono maliko kanala o kuma bara na tabulu fe alaje ka zoli da gafeula anga doni barai krofo anyena mumu ambi ira fo iga wulika jo anika chesrula sanga ni wati bela jelena momo nanye arajo partenaire na ambolla kata olu fanfe monya arajo mansuru ya alebe katika fi moye murubu trawle ale directeur de programme nyina make aruna kuluba nembe kama ko makanzi anga chokoroba nyuma fane be katina kama ko bakar dimeka fuli obela si ama nyina make jago ka kwa amara kuluba liko anaka demba ya bela jeleme foni sanga konna la jago momo nambore ameta murja arajo tungara ke alebe macha samake naka mawfuli abela si uma nambore ameta ngushi buguni nando na buguni arajo bawle foka fara arajo laduka ol kuna foni ol ba jense buguni o konnala o buguni kelen konnala professeur Musa Kone Siro waraba bilebele ame fulita ninka cheble ninka asegere sama fm mumu alebe yanful ladi ambe sogna danyo ka afo aka jemu kan dumamba sanfe nanga mako dame kene ol obela se sogna ma ina make jeli kuntuki kono e bil sumano yi nambora mumu ameta kolonjeba na andunai muye arajo jitigi fm alebe ankore ke murbo sukuba bada fuli ame alasa mani wati na SNT konala nambore kana boyde mi directeur ame fulida ma banfa kone na yafo ne denga be directeur programme la sinasirbe foli ka doma menye El Haji Fode Bagayogo ame fulida ma ajarai kata se gausu baliandoma nimbe kolonje ba kawde ame fulidi kolonje ba kuna kuma ajaruma andika mumu nambore munye grand commerce international sita sirbe iblaka ka sita amba foni sanga konala arajo epifani mumu alebe kolokani ni andenga nimbe muye onede jara bara fuli abela si ama magam fane president kotrad lamine konade ni beka mako ivarien ina make burama kulubal ko sungalo jalo fokata si abla kulubal ma nunu bela jelembe kolokani fana sira ambota amanjo muye arajo genka okonalai fuli amala si maraka kaka sako alema fokata si muye fana ka ko MC ma kai ka bana soro ni wati na arajo jalani ale sanfe amjata ladi dibaha bada fuli amba alasi ama abana wa FM alebe tumia okonala
ka gosi ka taa fo mun ye Burukina o kɔnɔna la a bɛ lasi u ka ɲɛmaa ba ma nin waati na n'ale ye Siriman Kulubali badabada foli an b'a ɲɛsi a ma Docteur Abdoulaye Dembele promoteur o ye ale ye préfet o ye Seydou Traoré ye Musa Ba directeur caisse de retraite o don madame Munkɔrɔ Jeanne Kamati Christine Munkɔrɔ Samba Jara Tamour fo ka taa se mun ye Joseph Tchenuma ale ye directeur ye Bangasi o kɔnɔna la Momo Sikasokaw fɛ yen Coton FM ale bɛ yen Mamadu Sidibe ni bɛ k'a ma ko Bajo ale ɲɛmaa ye Sori I Traoré wa directeur de programme o ye ale ye Momo Bajɛ FM radio Bajɛ FM n'a ko fɔra a bɛ Tugoto a b'o de kofɔ olu b'an na sɔrɔ 102.7 Tugoto n'an bɔra yen radio Badenya Momo ale bɛ Manankɔrɔ o kɔnɔna la Manankɔrɔkaw b'an na sɔrɔ ala ni radio Badenya o sababu Senukaw radio Benkola ale bɛ yen olu a bɛ lase u ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na radio Sigija ale bɛ kalanna de badabada foli an b'a ɲɛsi u ma ne ka cɛkɔrɔba bɛ yen El Haji Seku Jalo fulakɛ wɛrɛtigi ka Jalo an bɛ foli da n'a ka denbaya bɛɛ ma a diyara ye radio FM Jayi Kura Momo ale de radio ye mun bɛ Kayi fana kɔnɔna la foli an b'a lase u ma nin waati na Momo ninnu de radio ye an ni radio minnu kɛlen bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kunnafoni a bɛ se ka jɛnsɛn cogo min na jamana a kɔnɔna la a ka ja fo ka taa bila mun ye jamana kɔkanna la o jɛlen don nin waati na mun ye bɔlɔlɔ fana sa n'o ye Facebook ko fɔ radio Nura FM an b'o sanfɛ ni donna Facebook kɔnɔna la i b'a gosi radio Nura FM Bamakɔ i mana kɛ diɲɛ fan o fan Nura FM i b'a sɔrɔ lafiya o kɔnɔna la Play Store kɛrɛfɛ tɛ a ka ja fo ka taa bila mun ye Zeno o ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ sɔrɔ nin sanfɛ Momo an tɛ se ka don kunnafoni kɔnɔ fo an ka tunkarakɛw foli a ka taa n'u k'u sɛgɛrɛ olu minnu bɛ wuli ka jɔ k'a bila sen kan Nura FM a bɛ se ka kɛ sanbalan ye cogo min na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ kan da la siratigɛ de la Momo an b'an gosi Faransikaw fɛ yen an ka autorité morale n'o ye super patriote ye Baba Adama Touré an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na Nura FM yɛrɛ a parrain ba an b'a fo nin waati na non je suis pas d'accord yɔrɔ n'i ma bɛn n'o ye ko fɔ mais je suis pas d'accord ayi mais b'a fɔ ne ma jɛni yɔrɔ min i b'o de fɔ n ye kɛ en vertu de quel statut e de bɛ n'an ka statut fɔ an ɲɛna ayi n ka mɛ de ma o yanni n ka se ayi bete ni ne maa kunkoloma de bɛ kuma la ne m'a fɔ ko ne maa kama bɛ kuma la non ne m'a fɔ ko non avec moi il y a pas de panique on part doucement sûrement n ka mɛ de ma fɔlɔ yanni n ka se adama ma ayi non ne ka mɛ de ma fɔlɔ yanni n ka se adama ma n ka mɛ de ma ne de y'a fɔ en marge des compromis ne y'a fɔ e ye mun fɔ ne de y'a fɔ autorité morale super patriote parrain de la radio Nura FM ça n'engage que toi a banna ne kelen tɛ dɛ hali i bɛnkɛ John i bɛnkɛ non n k'ale de y'a fɔ yan mais pourquoi tu pars à sa place parrain ko kuma de non parrain ko kuma a bɔra ale de da yan ne de y'a fɔ non ne bɛnkɛ m'o fɔ ne ye o bɛ se ka f'i ye tuguni e bɛnkɛ bɛ se ka don yɔrɔ bɛɛ f'i ɲɛna mun i y'a mɛn Momo ni waati na an bɛ an ka super patriote an b'a fo n'an y'a fo sa mun ye Amadu Jalo lada foli o bɛ lase a ma Amerikikaw fɛ yen Aisha cɛ ko tɛ wa mun ye Musa Kulubali Wasaka Musa foli o bɛ lase a ma nin fɛnɛ Faransi aw wake ale bɛ Ameriki Ibrahima Touré Arabi Saoudite Amadu Bagayogo Cɛkɔrɔba in ale bɛ Indonésie foli o bɛ lase a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Madame Bakayogo Fatumata ale fɛnɛ bɛ yen Alassane Fofana Faransi Kara Kɔnɛ Londres ka Kara Cɛkɔrɔba in an b'a fo nin sanga in kɔnɔna la Marakaden Zidane ale fɛnɛ bɛ Faransi an k'a ma ko Musa Touré mun ye Adama Magasa plomberie do ka bɔ Faransi kɔnɔna la foli o bɛ lase a ma n'an bɔra Faransi an b'an gosi an bɛ taa Itali Jibiri Touré bɛ yen fo ka fara mun ye Sori Jalo ka foli a bɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma Momo an bɛ taa fo Chine n'an taara Chine an bɛ taa da Guangzhou n'an donna mun ye Tanti Valerma ye Ajaratu Traoré foli o bɛ lase a ma nin waati nin na Chinois fɛ yen n'an bɔra yen Youssou Traoré ale bɛ Amérique bulukuluni Salimata Kulubali Basali nin waati na ale bɛ Allemagne Bada ale jiginnen Faransikaw ka ale an bɛ foli k'o lase a ma sanga nin waati bɛɛ lajɛlen o la Momo n'o bɔra yen Sénégalikaw fɛ mun ye Almadan Touré Dakar foli o bɛ lase a ma au conseil des Maliens de l'Estradi Sénégal kɔnɔna la o don mun ye Kaana Balala Sanogo kuma tubabu an b'a fɛnɛ fo nin kɛnɛ o kɔnɔna la sitan bilen de a ka foli bi yan Momo n'an bɔra yen nin waati na sa mun ye Alimaɲare bada Alimaɲare an bɛ foli fɛnɛ k'o ɲɛsin a ma nin waati na Faransi n'o bɔra yen mun ye Dramane Konare ale bɛ k'a lajɛ ka bɔ Libreville bada Dramane Konare an bɛ foli k'o ɲɛsin a fɛnɛ ma i b'a dɔn wa ni Gabonnaw bɛ fɛ ka fɔ dɔrɔn k'i nalolen don u b'a fɔ ko toi tu es trop maboule o kɔrɔ k'i lalolen don o kɔrɔ k'i lalolen e k'a ɲininka a b'a f'i ye o a ɲininka dɔrɔn a banna toi tu es trop maboule toi aussi tu es trop maboule ne ma ne ma f'i ka sa e kɔni
e na bɔ fenêtre fɛ bi o ni tɛ baasi ye awɔ an sigi kun e kunnafoni ye mun ye Mamadu Umaru Ba an b'a a fɛnɛ foni waati na Côte d'Ivoire kaw fɛ ɲɛnamakɛ mun ye Maliya so ɲɛnamakɛ a kɔ mun an sigi kun e kunnafoni ye an b'a ɲini dɔgɔnɔ Sherifu muso fɛ Jama Noir Aminata Kansaye a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ an ka taa munumunu kana kunnafoni an ka sɔrɔ ka a badɛngɛmamɔgɔ k'a lase lamɛnnikɛla jɛkulu ma ɲaman ni kalanbulon ye رحم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة ودورك شرقمتي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم كان مسو دمسن ما قربا نتو غاوسو كالليبرتي لالبي كالكسي نيكا اراديو واتيبو 94.5 افنا كان يتابوالا eka toala neka toala anga toala basiki fantan kuma da dedo fantan ko kuna foni lame yoro dedo de Nura FM lame parce ne koni be Nura FM lame lala ni habidenke lala ni abide lala bi tungarange ani kuna foni awekado o karamogo ba aleka ni nana jo anjigi koro na mugo ba la obisi ka le wele aka nega juru sira 67 01 16 16 yelma 77 01 16 16 yelma 74 86 25 25 nawe nunu wele lala ni abide awaki bari asoro Komo ko dugaw ko ajabira o tara ka foda na manya ko jamajakulu jira ka dugaw ke mamiye ma kelen ka danga o te fuyi ko ola ba paka muma o sira jantama amba adabo andiga membolo do me bono kuna fundi seben folo mi so na o de so de Bamako la da ko di Bamako ula aka janna manya ko jamana en kun kelendo fatoka murufire yoro ma ko nintu o tremero ko ninku o janya ni laya jarai ale de kumalendo so de Bamako kono la so na laya jan ko di ako anga jamana ministre no be Dr. Sugal ko kala maika ko fo kala manka abadon ka fo ko siga fota la jamana ngele amba akona la ko Sugal ko kala maika ale kono mi ka ferani dabalike jamana mabaw jamana disibaw Muhammad be ka fo ko ere bisika ke demeye jamana ma abika ferani dabalike kalasi ubela jilema ka simbu akono kodo kanyeshi ubela jilema obinyala munye Sugal ko kala maika jamana premier ministre utewa fatirga baka fola aka wulika jonu kunte dore malido amsika don dakelen fe to muna amsika bo dakelen fe ako kunu no bena juin kalo kile muga ane flama ibe na ka foko anga transition gouvernement nyama ba no Sugal ko kala maika aka wulika jo konna la ko atrase mauma mamunu yere be ka foko no le CNPM mawe mali patron baw ato uluko fo wa aka ja uluka nyama ba no ya Amadou Sangare Conseil national du patronat Mali kosobe mali patron baw kote ato uluko fo wa uluka nyama ba ye mamu ye bi anga mako Amadou Sangare do ka mako jaji alabana jaji talawa aywa onyana jamana ngote aywa akoni labana jaji talawa aywa am domna kombi en ya Sugal kontra jaji laje alabana le fanga ba ale de kabulu o kuma mangamba nai abana andiga fatirga baka fola ako kunu premier ministre no Sugal ko kala maigay akoni tara anya damu ye jaje naka mauka u fane aklina ta jate minaka alaje o sabuga muye jamana ni ko aka yirwa atise ka tamu ye CNPM ko abada o de strategala muye Sugal ko kala maiga ayi sembu ikono ko kata manunu konin kata ulaje CNPM kosobe yananga tayaro dia min sigin bɛ foro kɔnɔ n'a ka daba kungurunin ye n'a ma ɲɛfɔ ba karitaro bete a ti foyi fama ko la min ye jamana disibaw ye entreprise ti nu kɛn yɛrɛ tigilamaw de ko don sɔrɔ tigilamaba nunu nafolo jagokɛlaba nunu o de ko don lusinitigibaa nunu olu ka yɔrɔ de ko don u ka cakɛda dɛ o ɲɛmɔgɔya bulon kunkanko kibaruw de ko don Sugal de taara b'u la kunun ko andiga fatirga baka fola ako wati muna munye CNPM mawye uye Dr. Sugal ko kala ka abisimila ko nyama ba no ye jaji ale ko ni fuli chama ta kanyeshi munye anga premier ministre mando be Dr. Sugal ko kala maika kofo ako analefle kana bolim kulie o bayira ka foko jamana yanko aba amirila o bayira ka foko Sugal ko kala ko maika ko jamana amin ko aba ala munye jaji ako niya ashenfola jamana yanko non la kabini munye oluka jakule no be CNPM asigira senga munye premier ministre kalo kelen kona la premier ministre sigle e kati nyada oluka e ka jako niya ashen foloi munye o strategie la sa fatirga baka fola munye la ya jarai ako jaji samaki ako ni mun samaki jaji sangadi mais e ka juga bi se ka buyan fo ka se nin degré ina juga tesa Sangare dama photo da fasike bari ita to nga dome wa na mesa e kan la memai
fasirike bari fila ka sama kin sɛbɛn ale de y'o sɛbɛn oui bon taara n'o système de sinon e kɔni b'a dɔn Jaji Sangare sa o kɔni erreur de frappe do voilà n yɛrɛ y'a ye erreur de frappe de do awɔ erreur de frappe de do mun ye fasirike ba ye Laya Jara a ko mun ye Jaji a ko ni ye kuma caman fɔ mun ye Choguel Kokala Mayiga ɲɛna kunu kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu mun ye kɛyɛrɛ ye cakɛ baarakɛlaw ye olu mun ye kɛyɛrɛ ye cakɛtigiw ye olu mun ye secteur privé maaw ye a ko nin na kɛ kibaruya duman ye mun ye secteur public ka fara secteur privé maaw kan kɛyɛrɛ ye ani jamana ta u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa jamana in an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la gɛlɛya min yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔna la an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye musaka ko o ka taa bi o sira fɛ fasirike b'a ka fɔ la mun ye Laya Jara ye hali bi a kumara a ko Jaji a kɔni y'a jira k'a fɔ ni sigi mun na a bɔlen filɛ ka kɛ nin ye ko a na kusaya olu ma kosɛbɛ mun ye jamana premier ministre ye ko a na olu hakilinata dɔn olu hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye baara a bɛ se ka caya jamana in kɔnɔna la maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na wa maliden bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka balo i alala la cogo min na mun ye entreprise baw ka sigi sen kan entreprise minnu n'u bɛ concurrence kɔni ka a fari k'a boloda ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma bayɛlɛma so ninnu de ko don kosɛbɛ ko o baara bɛɛ lajɛlen ko o na boloda mun ye Jaji Sangare a kɔni ye foli ani waliɲuman dɔ ta ni ka an ka Dr Choguel Kokala Mayiga ni ka a sɛgɛrɛ k'a yira la k'a fɔ k'u ka dayɛlɛlen don a ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ni Choguel Kokala na a mago jɔra u la fasirike b'a ka fɔ la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye an ka Dr Choguel Kokala Mayiga a fana ye kumada dɛ a kɛlen ka kɔrɔfɔ kɔni ka a ta foli selen mun ye se NPM ɲɛmaaw ma a kumada dɛ Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ sabu ka nin waati laban na an bɛ ka ye k'a fɔ maa caman bɛ ka kuma caman fɔ ka ɲɛsin Dr Choguel Kokala Mayiga ma kuma ninnu tɛ taa yɔrɔ la koyi i bɛna ye k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga waati min na a tun bɛ M5RP la mun ye plainte dɔ kɔni a y'o don mun ye CNT yɛrɛ o kama maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ n'a ma ye Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun wɔɔrɔ ko a na tɛ jɔ CNT maaw ɲɛkɔrɔ maaw bɛ k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga ko a bɛ sɔn wa Choguel Kokala Mayiga maa minnu bɛ ka nin kuma in fɔ nin waati na a y'u bɛɛ lajɛlen k'u jaabi a ye mun de fɔ a ko a maloya t'ale la bi k'i jɔ mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ a maloya t'a la dɛ a y'o fɔ k'a maloya kisɛ kelen k'a t'a la il n'aura pas du tout honte de se présenter face au CNT a banna a maloya t'a la dɛ ayiwa a maloya t'a la a banna mun ye Choguel Kokala Mayiga ye maa minnu bɛ ka kɔrɔfɔ caman fɔ a ma nin waati na a kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko a maloya t'a la k'a jɔ CNT maaw ɲɛkɔrɔ mun ye Choguel Kokala Mayiga a ko mun ye transition ye a bɛna jɔ jɔnsen 3 o de kan les 3 axes jɔsen fɔlɔ a ko ye lakana ye lakana o ɲɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana kɔnɔna la Bakari Tarawele Bete f'an ka accent caman k'o yɔrɔ in de kan i b'a fɔ Dinanguru n'a ɲɔnɔnw ala Dinanguru bilama a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ non Dinanguru bilama sɛbɛla saba u kori in bɛ maati don maati bɔ wa kɔngɔ la famine o de bɛ yen depuis farabugu ta in bɛ daminɛ waati min na an y'a fɔ ko farabugu ɲɔgɔnna caman de bɛ yen et puis de surcroît les plus exposés problème bɛ déplacé de o de ye denmisɛnnincininw ye olu de ta ka jugu a la kɔngɔko in na ni bɛɛ ye kɔngɔ b'u kan ala k'an ɲɛ ka wa sira fana ɲaaminen don i b'a fɔ an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min a ɲaaminen don min ye Bamanju ye u ye siraw fana tiɲɛ a b'o de kɛ u ka baara y'o de ye o ni intervention téléman kɔni b'i bolo da ko la a y'a kɛ aérien ye k'aw to sanfɛ dɔrɔn k'a jigin u kan bon i ɲɛ bɔ mun fana la tan a larguer bon i ɲɛ bɔ mun fana la tan Bamanju mana sɔn la k'u bɛ ɲaami maaw de la o de kama kɛlɛ in a ma nɔgɔn dɛ là c'est complexe fasirike b'a ka fɔlɔ Choguel kɔni y'a yira k'a fɔ ko lakana bunakun kɛnɛ kan transition a ka baara bɛna ɲɛsin o ma fɔlɔ a ko o bɔlen jɔsen 2nan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye réforme institutionnelle bayɛlɛma minnu kan ka kɛ an ka sɛbɛnw na fo ka taa se an ka politiki baaraw ma ko o baara ko o n'a boloda transition kɔnɔna la mun ye jɔsen 3nan Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw an bɛ se ka bɛn ka sigi cogo min na ka marasi ka abattre an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la bɛn o bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko baara saba mun bɛ transition bolo ko nin ye o baara saba ko nin ye o ye n'a sera ka kɛ o bɛ ɲa la kuma bɛ yen de awɔ fasirike b'a ka fɔla mun ye Laya Jara ye a ko mun ye organe unique kuma mun na a bɛ sen na Choguel Kokala Mayiga a ye jaabili fana k'o la koyi a ko o kɔrɔfɔ in kɔni ko o bɛɛ lajɛlen ko o banna o sabu kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni danganiyalen don k'a fɔ ko organe unique mun kuma a bɛ sen na ko a bɛ se ka kɛ wa ni Ala sɔnna ma ko a baara ko a n'a boloda mais a n'a kɛ kɛcogo la kɛcogo mun de kɔrɔlen kɔni ko o tɛ kelen ye ko o baara ko o n'a boloda nin bɛɛ ka bila jɛya minɛn kɔnɔna la a banna o de bɛ na ni basigi Choguel Kokala Mayiga Laya Jara a kumara Laya Jara y'a yira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga an ka jamana premier ministre o tɛ wa a ko
ko malidenw ye sigi min kɛ n'an ka ma ko dialogue national inclusive deni o to ye wa bɛnkɛra fɛn minnu kan Choguel Kukala Mayiga y'a yira k'a fɔ o bɛnkan sɛbɛn ninnu ko an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn ninnu ko a tɛna bila armoire kɔnɔ dɛ k'a fɔ ko poussière ka d'a kan wa k'o ti kɛ abada ça ne va pas traîner dans les placards a sɛbɛn ninnu ko bɔ bɛna kɛ n'a ye ka baara k'o kɛ n'a ye laɲini minnu kɛra a kɔnɔna la laɲini ninnu a bɛ se ka taa ba la cogo min na mankan bɛ yen n'o bɔra yen mun ye Choguel Kukala Mayiga a ko siga foyi t'a la sigi dɔ kɔni bɛna kɛ malidenw yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛla la i n'a fɔ réforme institutionnelle politique ko kuma min bɛ sen na n'a ma ɲɛ k'o bɛ kɛ malidenw yɛrɛ dama an de bɛ sigi an bɛ marasi ka batiri ani ɲɔgɔn cɛ Choguel Kukala Mayiga a ko sɔɔni ko o baara ko o n'a bolo da Fatirika b'a ka fɔlɔ min ye Laya Jara ye a bɛ n'a fɔ Choguel Kukala Mayiga ma hakili sigilen don bi k'a yira k'a fɔ ko jamana in siga foyi t'a la ko ɲɛta ko o ɲɛ bɛ an ye ɲɛta a ko don n'a nata la ko o bɛna sabati hali n'a kamana guwan b'a na bɛɛ k'i hakili sigi kosɛbɛ e kuma in faamu n'an sɔnna ɲɔgɔn ta ma a bɛ ɲɛ a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲɛ Bakari Traoré bete an mago bɛ bɛn ni basigi ni keleya ni yiriwa ni ɲɛtaa kuntagala jan min na o bɛ ɲɛ Bakari Traoré bete nin bɛɛ bi sɔrɔ nka n'an ma ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn faamu an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ a ti laban foyi la Bakari Traoré bete ni falaki ni fukɔrɔnin tɛ e kuma in fɔ ma Choguel Kukala Mayiga Fatirika b'a ka fɔ la Choguel kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko siga foyi t'a la fanga minnu tun bɛ yen fanga ninnu ye fili caman o de kɛ o de kɛra sababu ye ni ka na ni gɛlɛya caman ye jamana in yɛrɛ kɔnɔna la nka ale kɔni dangaliyani don k'a fɔ ko Mali ko don n'a nata la ko jamana in ko a bɛna ja fo k'a fɔ ko a bɛ ja o bɛ ɲɛ mun ye Choguel Kukala Mayiga a kumara hali bi dɛ a ko k'ale kɔni bɛna ti jɔ mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ wa maloya kisɛ kelen ko o tɛ a la maa minnu bɛ ka kɔrɔfɔ kɔni fɔ ka ɲɛsin a ma nin waati na ko bɛɛ lajɛlen k'i da ka sunɔgɔ o k'u ta in bila jɔ mun ye CNT maaw kɔni u ɲɛkɔrɔ Fatirika b'a ka fɔ la mun ye hali bi Choguel Kukala Mayiga a ko mun bɛ ale kunna sisan waati mun bɛ ale kunna sisan o de ye février kalo tile 22 san 2000 ani san 22 kɔnɔna la masakɛ kalata mun kan ka kɛ a ko ale bɛ ka baara minnu bolo da baara ninnu bɛ se ka taa ban ka bɛn o waati ma cogo min na ne fɛn bɛ ale kunna bi ko o ye o de ye an bɛ Ala de deli Ala ka ɲɛ ka da Ala k'a bolo da ka bɛn n'o waati ko fɔ la an bɛ ɲɔnɛ kabi sisan politimɔgɔw dɔw ye kɔfɛ siranin bɔli daminɛ a tɛ tɔgɔ ko koyi jagoya mɔgɔ si ka gɔngɔli tɛ sigi an da la k'an ka karaba ka bɛn n'a ye dɛ n'a tɛ se ka kɛ a bɛn n'a ye an ka dɔ fara a kan a tɛ tɔgɔ kɔ a tɛ tɔgɔ kɔ dɛ min fɔra a daminɛ la an kun t'a to a ka foro o cogo la n'an ye dɔ wɛrɛ don nin na jamana politique n'an dɛmɛ b'a bɛɛ ye kɔ don an ma Ala Fatirika b'a ka fɔ la Choguel Kukala Mayiga a kɔni y'a yira mun ye kunun CNPM mɔgɔw ɲɛkɔrɔ Mali patron baw a ko olu nalen a ka ja ko mun ye tile 10 kɔnɔna la olu sera ka mun kɛ gouvernement kɔrɔ mun tun bɛ kalo 9 a ka ja ko olu ma se k'o kɛ dɛ a banna a kɔni ye nin fɔ Fajiri dɔ sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako ale kɔnɔna la Laya Jara ale kalemkalatigi bonya a b'a la Bakari Traoré bete le temps nous en dira plus an bɛ to waati de kɔ n'a labanna cogo min na o tuma waati na tiɲɛ bange i b'a fɔ Yezu oli da la cogo min Bakari Traoré bete Soir de Bamako ne b'o ta a bɛna ta ni gɛnfɛn ma jɔ i jɔ man di min ye cɛmancɛ fanga ye transition an ka na o bi da ku kan pourquoi le duo Hachimi Choguel traîne tant encore e kuma in fɔ ma phrase interrogative de don ɲininkaliw de b'a kɔnɔ min ye Fatiricɛnba ye a ko a bɛ nin ka kalo kelen ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ min kɔni ye anw ka jamana in n'o ye faso Maliba ye Bakari Traoré bete an da bɛ fini fana yɛrɛ o dangan na ka daluya kɛ min kɛ cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaa min kun bɛ ale ma tɛmɛ kalo damadamani kɔni kan o ka fanga o kɔni dafiri la Fatiricɛnba a ko o fanga dafiri kɔni kɔ o ni sisan ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni min kɛ fini fana la Bakari Traoré bete k'a bɛ taa kalo kelen a n'o kunkanfɛ yanga la e kun in fama sabula o ye jagoya de ye ni ko in kɔni kɛra ɲininkaliw de bɛ kɛ mun y'u bila la a n'a kɛ cogo di a n'a labɛn cogo di o damanda o de y'a to min ye kalo kelen ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ye an y'o sɔrɔ nin fini fana in na Fatiricɛnba a ko nka an bɛ waati min ko sisan an kana ɲɔgɔn musalaka min kɔni ye malidenw ye an kɔni hakiliw b'a la ka sigi dɔɔni dɔɔni sabula min kɔni ye jamanakuntigi ye o dɔɔni don o de ye colonel Hachimi Goïta o tɛmɛlen kɔfɛ min kɔni ye PM ye premier ministre kurakurani Choguel Kukala Mayiga Fatiricɛnba a ko nka nin bɛɛ kɔfɛ gɛlɛyatɔ bɛ dɛ sabula n'i ye anw ka nin waati laban ninnu ta ka lajɛ Bakari Traoré bete min kɔni ye wari ye musaka o kɔni kɛ bɛ parti sangana kɛlɛ ni n'i bɛ wari b'i poche yɛrɛ bilaman da fɛ i b'i den de n'i m'i sɛlɛ o nɔgɔnin bɛɛ yɔrɔ maloya bɔra ko bɛɛ la sa o dɔ b'a fɔ ten ko nin di yan dɛ
jago yake nyama koy ay ni ratara malli re ni malé ñoñi bi ni ko le di poche kono arama ba fa gibna warbo ale telephone boto eni mi ko la sura ya bolo ja jamana man ko bi Allah ka nyaga dama ami yangata eni be gele ay gelado awo abo bartaro bete ya rende ridicule ni nyama mala joko dobo ngele akuna mana gele ama kafo nyonga o ya kele jengli ala mangi juloma mi mbese mi no bi poroga awo ala gangi shide ya rabbi u ka fere bela jirle nyeni gele ngoni misika bashi jugome nyone ali seli seto min fla ba kartaro bete akoy mannogo amanogo ande be do ke ala ka benogo nyone mawbe kamana gandanga na ato anganu numfo o kafsala menye maimuna dumiya faakuli ako l'argent se fait très très rare au jour d'aujourd'hui mingone musakai ko koni o gele abi kene kango de do ebe malikuna be malikono anchite zairi menye fazi sembai ako o temele ngofe l'insécurité grandissante la kana balia ami donimne ko bi o koni ye kunama de soro ka farani war ko gele nga mingoni ka bo aklisoma fazi semba ako ni do ni ngointa ka laje angana nyonege nunu ngoni misigi kwame mingoni colonel ashimi ngoitay ay kalikan jaman defo mingoni me maare khoni sebe koro aklisigi jamana insigila nga kalikan nunu ngofe foka na blami wati mine ko sisa ne ko nunu ndaka laje shogale ashimu kan juyi al nasoro bu barala anake dibila bara nyone mingoni maw nyana kene gandala bara nunu nga sumadi très très la ekme infoma bara nunu nga suma okuma menye fazi sembai no maimuna dumia faakoli ako mingoni ferew ni ferewe ani majia mu ngoni beni wati labanu nuna ni nyama kura ko fole nunu ukala jeji nyama jolina ukani be kringin na janyo stikike ekmu infoma okore mu larawuli femfe ngoni be uka be buluda nyone jamana ngoni bi dangano e ba fami wati mine ko sisa mi ngoni gele obey beni kelea ambo umi nofe be ngoni kelea ko o kema damana gele ade sabula ala jien dungudu da do ko ni jeri me nyona do bala ku faru foni nyona ojishamba ako o mi mflanie tiere la o bajira de alibi ame basiki ba mi nofe no stabilité amase o danga masuna la folo ojishamba ako ngani mbe kofe ka don ikafo mi ngoni gele abi kene kandala ko ali jekulu kro chamande sigile do kosana ina jekulu mu ngani ngabarabulo lo nyeshile do muma menye transho fanganye chamanjoro fanganye ubese ka deme chokomina ka sibe koro deme nga una tabe ay alulu yere kuma megele ko ingane ay gele ko gele mede abe yere de baka toro bete o de ato menye fazi shambai ako sibiri don demele kulu do ko ninsigile do kulu kura kurani abe fulu kulu ko fole mi rama ko mouvement ko kura ni ataka laje nunu ngoni guli kajo bele de faranyonga min sigira senga palais de la culture reso ba ko nala sibiri don demele Jamba ako ni ko coordinateur era dala kam taka laje ako mi wati mine ko sisa na ngoni mbeba fe anga jamana amba fe ngeda ngoro mi ngumbala ngeda ngoro ma mi ngumbala jembe ko mi gira ka ngeda ngoro mi no fe anga blaw mine ngelen ko nala ako fanga faranyo ngane anga tike di nyom mali ekmu infoma naman tike di nyom ma be ba kartaro beti ka klibe gelea la ana chema jamline o kuma min fole dun wat labana o de ben ani client ni culture ko ni be ambe ka inscrit culture ngo nala o de ben ani client no tigadi nyoma kadra o temele ngo fe min ngoni dana baliye min ngoni me maldo ni nyonje o kuma min ye chamanjoro fanga nyama kura nununye u ka fero ni dabalu belajir le buluda min mega soye bete e dandene la ne dandela o dana baliya mu ma ni nyonje o be shaka bashi chuko mina malden kelingin na ben nyonje o temele ngo fantan fana dande famawla ni wati labamina kuma u ka fere ni dabalu belajir le buluda mi misake sobuye o confiance min be o ka restaurer chugumi fajishamba ako ni mbete mele ngofe o kuma duna na tawla mi ngone colonel ashimi ani shogal ko kala maiga u ku tiga di nyoma teliala mi mege sobuye maje ngoni be anga jamana kunala eleni maje nunu be shika dafa chugumina nyone chama ngoni sigime ni wati labanu na akilina nyumandula kanyeshi jamana koma sabula a chamande akile menye akoni ngoni yanzele gele ado de dangana ngena bo chokote soromin ay dungo do bofo ko l'avenir demeure incertain galodo de il faut être optimiste ne soyez pas du tout pessimiste ko magel jamana shite bakar toro bete ko jamana bi siaka dola ko gelate bin jamana ka o jamana shite jengono
ya klibe grande puissance fɛn fɛn na Bakar Taro bete waati dɔ kɛra u bina gɛlɛya kɔnɔ nka gɛlɛya in de kɔnɔna la a b'a yɛrɛ kɛ cɛ ye de ka tigɛ di ɲɔgɔn ma en synergie o kuma majiya mun bɛ o bɛɛ ka basi jamana ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ a senkura kan nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gaveso min na soir de Bamako min ko ne Maimuna Dumbuya Fakoli ale ka sɛbɛnnen do u ka bibɔli la Fakoli foli an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ momo ne y'i bolo bɔ ne bɛ n keleku n'u ye le démocrate ba ale ta jugu a tɛ sa wa a kunkanko kuma fɛnɛ ko o tɛ ban accord d'Alger na a ko fɔra sɛbɛn mun kɛra anw ni Bamanci kura ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sema maaw ye a b'o o kofɔ a ko san 6 mun ye fasirikɛba ye ale ye tiɲɛtigi ye ka bɔ démocrate o kɔnɔna la a ko nin sɛbɛn mun filɛ nin ye a ka ja nin duguci sɛbɛn ye ko a kɛlen bɛ sababu ye maalankolon caman ni k'olu le balo jamana in kɔnɔna la yan mun ye fasirikɛba ye tiɲɛtigi a ko an jagoyalen don nin waati laban ninnu na mun ye nin sɛbɛn ye an ka sigi kura ye ni ka sɛbɛn kura ko o ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛla la n'o ye accord d'Alger kura ye mun tɛ mun filɛ an bolo nin wa ne nin ko k'a bɛ larawe a na kɛ mun ye duguci sɛbɛn yɛrɛ o don ne m'a fɛ ko maa bilenman ninnu b'an b'o ma tiɲɛtigi ko k'a to nin cogo la olu ta ye jamana ye i b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ olu ta don ala an yuru ta tɛ koyi an n'u faralen ɲɔgɔn kan jamana b'i k'an bɛɛ de ta ye a banna o de don maa ti bɔ a la dɛ aw tɛna fɔ ko wa ko a ka aw kelen ka fɛnw ka kɛ yan ayi non pour le Mali il y aura pas question d'omission mɔgɔ mun a dugu dɔw yɛrɛ bɛ ala mɔgɔ tɛ tɛmɛ mɔgɔ fasirikɛ b'a ka fɔ la mun ye tiɲɛtigi ye le démocrate o kɔnɔna la a ko jamana in n'o ye Bamaliba ye jamana do politique sira kan i bɛna ye k'a fɔ ko an ka politikimaw ka geribuya ko a fanga ko a ka bon kosɛbɛ ko ka taa se mun ye an ka diinɛmaw ma o caman fana bɛ k'u ka geribuya ko a fanga o ka bon kosɛbɛ ni ngala jugu k'olu caman de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ jamana in na u ye jamana in bisi ka a tulu ko ka a bɔ ko ani maa minnu bɛ n'an k'u ma ko Bamanci kɔrɔ n'o bɛ sema maaw ko fɔ maa minnu ye malidenw da k'u kan tigɛ a ka ja u bɛ kɛ wale mun kɔnɔ sisan nin waati na ko sariya ko a tɛ nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen a ye ko min ye janfa alimami ye ale bɛ ka tasuma ni ka a da ɲaga janfa alimami n'a ko fɔra a ka ja ko a bɛ nansaraw ka a ko fɔ a ko i bɛ na ye k'a fɔ nansaraw bɔlen filɛ mun ye euro wari 100 000 mun ye ko o ta ka ci an ka tradition maaw ka tabali a sanfɛla la 100 000 in dikun tɛ dɔwɛrɛ koyi bɛnkan sɛbɛn mun bɛ anw ni Bamanciw cɛ n'a bɛ accord d'Alger na a b'o a ko fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ o baara o bɛ se ka teliya cogo min na mun ye ko baara wari in dikun ko o don fasirikɛ b'a ka fɔla min ye tiɲɛtigi ye démocrate a kɔnɔna la a ko mun ye nansaraw yɛrɛ ka maa dɔ bɛ n'an ka ma ko André Bourgeois ale y'a jira k'a fɔ ko juin kalo tile 20 2015 ka na bila juin kalo tile 20 2021 na i bɛna ye k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn n'o bɛ accord d'Alger n'a b'ale ko fɔ a ye san 6 o sɔrɔ ɲɛta foyi de kɔni ko o ma ye mun ye nin sɛbɛn kɔni ko o la nka fasirikɛ b'a ka fɔ la ali mun ye tiɲɛtigi ye a ko o n'a ta bɛɛ mun ye Faransi ye fo ka taa fara Union européenne kan u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye nin bɛnkan sɛbɛn ka a jagoya malidenw yɛrɛ o kan o kumakan tɛ dɔwɛrɛ ye ko nin bɛnkan sɛbɛn in ko Mali ka ɲɛta o caman de bɛ na fasirikɛ b'a ka fɔ la mun ye tiɲɛtigi ye a ka fɔ la a ko mun ye nansaraw yɛrɛ ye o kɔni u bɛ n'a kɛ comme olu de bɛ anw ka nafa kɔni ka a dɔn fɛn mun ka ɲi anw ma k'a kɛ i n'a fɔ ko olu yɛrɛ de kɔni ko o b'o dɔn i b'a dɔn olu bolo anw tɛ kɔrɔbaya de kuma bɛɛ olu b'an den yan ni filɛ de e kuma in fɔ wa ali n'an ye san 100 sɔrɔ nansarakɛ ne hakili hali bi k'anw ye denya ninnu de a bɔra an yɛrɛ la dɛ a bɔra an marabagaw la c'est vrai a bɔra o la c'est une pratique de belle lurette a ti ban wari la maa ma n'a ti ban wari la mun a bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma i y'a ye o b'a danbe feere a fɛn bɛɛ k'a hɔrɔnya feere a bɛɛ kɛ a yɛrɛbakurunin yɛrɛ feere a b'o feere ala na kira fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko nin bɛnkan sɛbɛn i bɛ na ye k'a fɔ ko a bɛ maa lankolon caman de balo Bamakɔ yan fo ka taa a gosi Kidali o bɛɛ lajɛlen na olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ koyi mun ye bɛnkan sɛbɛn a bɛ se ka larawe cogo min na ko olu ka laɲini o de y'o ye fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko nansaraw ka maa min bɛ n'an ka ma ko André Bourgeois ale ko k'e ka nin najama in san o san i bɛ na ye k'a fɔ ko CFA wari miliyari caman o de bɛ tila ni Bamanciw ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la wa malidenw yɛrɛ ko maa wɛrɛ ka wari tɛ ko an yɛrɛ ka wari don denmisɛnw ni tɛ yen a bɔ ala saga bɛ da furu la dibisogo bɛ sa n'a dɔgɔyara
mangangolo be duru wallahi la kanya ka dama jentigi akumara ako ko mun André Bourget no be nazara bilen ra ko fo français do sega sega kala odo ako ko ni nana farafina ibe na ka fo ko farafina de ne mawe na folo ko ni amma bala tugashila ako ni na folo dama ko jien fem be da jilen ko amma ake ni na folo dama amma nga famille amo dako kantike ni na folo dama anga walanko no be kalanko ko fo amo sigi o se samaraka ni na folo ko di ama ko mun ni sira o sira de be no be ke saboy ka anga jamana abo gele ko nala amma senda o sira bala jilen ka ninka atirege na folo o kama bari anga na nyoni ga on fune be société min ngono malila ni daga bana fenu no mai bolo e bolo ki jatele do de daga bana fenu no aka nga chere la ni sira ka na ron ko ngulo mo sare le contraire de Béni c'est quoi mon e be faka mun fo mais y a rien de tabou ici na tane kon tu jabi no le contraire de Béni non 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 etiti mako laba Union européenne ya famu ngoni ne ya famu baraba muye Union européenne ale euro wari million keme ni te mana wari koy ko wari ko ni ko adira transition mawma dikunte dore ko feran dabali bela jelenke akore ako abseka tela to muna fasirka baka fola ako munyi André Bourget o ko ni nafulen ko ni dile akara sababu mu jina jugu ko wuli jamana ko nala funufunu akara sababu ka funufunu jugu chama ne wuli jamana ko nala akara sababu muye o chikanao wuli chama ne wuli wari dikunte dore koy mamunu keleme ka ka fo ko accord d'Alger no be bengan semaine ko amanya atika bi atika sini wari ndikunte dore ko lu akliyan fan ko ni ka anyami ka nyashi wari ko ni ko oma abana parce que ba ka fola ako ka be domina ko bi munya André Bourget ale raka fola ako mamunu be ka fo ku raka dugugolo fere ku rata do fem be dugugolo kono ka dugugolo kono ko fere ako lu be desa munya jamana raka afere wa ako o desa ko auto olumine non vraiment la question mérite son pesant d'or sincèrement oui dugugolo befere ta do fem be dugugolo ya befere tiens là a toto me bakeneza abana ananga ko folonu o chama fere la koy nga bamana nga kuma do de ne dontulu bana garabege muntulla nala ma jonge ubu duru muntulu koro ni wati na koni ya besele we fatrika baye mu André Bourget ako ni duye jamfan sebe no be accord d'Alger akofo ni ya kono na jatimina kalaje ka damine 2015 la fo kana bla mu 2021 o te sanworo kisaiwa ibe na ka fo ko gelea chairman ko odi yira akono wala sa akori mi sika wala tukumna gelea chairman ko odi yira akono André Bourget ako ko accord d'Alger na gelea folo ko ye fen jumai mu ikulo ko adaile ko na anana lakana bunaku o keneka ibe na ka fo akori ko nala arala ka fo ko armée ka ke fly bamanchu no be sema mako fo plateforme na an wala kana ba do be frananka ona ke adamana armée kelen o mana boy muye ko armée recomposée très reconstituée ni mun to gan armée reconstituée on me mindon authentiquement armée nationale légitimement o yanga forces armées maliennes undi abana o koni ngofe ama fen do nyona o ya okungoi fasirika baka fola mu André Bourget akoko afola ko oyoye ko ni sika ka tukashila armée fla ko ka ke jamana kule ngono tukola non ko ye fenye ko ati bembi ko ati beshi akoko akori ko nala mu nye fen flana mumbe no be maka managa wano kanga masira o de ala a politique ko sira o fe ko abe ma chama sira ne akoni ya jitemna kalaje asbane me akori ko nala ko mu région ni ko région chama ko o mona sigi singa wa région olubunu ka nyema no buga président o ko fo olu ira buga président ko ota wa président abeta tabsira mun fe ina fo an yɛrɛ ka jamana président no be mamu mana ke Mali président ye o beta sira mun fe o te vote wa ko région nun kɔnɔna la fɛnɛ n'u b'u ka président sigi ko a fɛnɛ be taa mun ye vote o de la o ko te wa a b'a kɔnɔ a kɔni ŋɔnɔ a b'a kɔnɔ nin bɛɛ fali fato serikanw de amina fasirika b'a ka fɔ la mun ye André Bourget a ko no o dun kɛra n'a fɔra ko jamana yɛrɛ président ani région président bɛ se ka fɛn fɛn kɛ jamana président yɛrɛ fɛnɛ bɛ se k'o kɛ ni région président ko nin ti kɛ ŋaro la jamana président ko a tɛ se ka foyi kɛ a ko k'o ye fɛn ye ko mun ko n'a tɛ bɛn ko a ko a kan ka lajɛ kura ye o bɔlen kɔfɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ hali nafolo ko sira kan ko gɛlɛya caman ko o b'a a la a ko e ka nin lajɛma in n'a fɔra ko région k'u ka caya ko n'a fɔra région u ka kalata maa mun be n'o b'u sigi mun b'o ta k'o kɛ u ka région ɲɛmaa ye ko o ka vote de ka kɛ ni salafisi ninnu n'o bɛ Bamanju kofɔ a ka ja ko no olu nana sigi dugu la région na a ka ja ko sariya k'u b'a boli ye dɛ i ye nin ye a b'a kɔrɔ kɔnɔ a b'a kɔnɔ
Allahu a akbar. b'a kɔnɔ u b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn. Voilà. Bon, voici tout le problème. a ko ko ka région président maa mun bɛ sigi président na région na mun accord in kɔnɔna la an ka président démocratiquement élu n'o sigira sira o sira b'o bolo o sira kelen fana bɛ di mun région président ma. M'a fi ngo dimanche don ani nunu kun bɛ ɲɔgɔn kan. o sira kelen fana bɛ di région président ma bon ni jadisiw olu dun ne sema maa ninnu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jadisi dɔ mana taa sigi région dɔ kunna sisan n'a ko k'a bɛ sariya boli min ye jamana mu Mali président o bɛ se ka fɛn fɔ a la de i m'i bolo nɔ bila a la de i bɛ se ka fɛn fɔ. Ngu sigile ɲɛgwa an bɛɛ y'a f'u ɲɛna o don. Ngo fo segin ka k'a kan. L'accord là demeure trop caduc. Veuillez lui rendre flexible. Mon frère. Fasirike b'a ka fɔ la mun ye André Bourgeois ye a ko a sabanan k'i bɛ na ye k'a fɔ a sabanan ye mun ye o yɛrɛ dugukolo yɛrɛ a tilacogo an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la ko gɛlɛya belebele ko o bɛ na ye o yɔrɔ la o sabu kɛ ni n'a ɲɛ k'u ye région ninnu sigi sen kan ta olu présidents sigi a bɛna kɛ sababu ye min ye sɛko kɛlɛ ko a b'o ɲɔ ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mun ye jamana in kɔnɔna la. Y'a an m'o tile la bilen wa. Hein? Ngo o de bɛ na ni génocide n'a ɲɔgɔnnaw. O de bɛ na n'a ye o. Hein? An m'o tile la bilen wa. André Bourgeois. Oui. N'ale yɛrɛ ye nanzara ye a ko accord in ko a tɛ se ka kɛ cogoya si la o sabu k'an bɛ don min na ko bi accord in ko k'a fɔ ko an ka relecture kɛ o kuma yɛrɛ t'a la koyi ko accord ko an ka sigi tuguni na an ka kuma accord kura an k'o de bila sen. La flexibilité de ce dit accord part forcément par une relecture. Il n'y a pas autre solution en marge de la relecture. C'est impératif. Diagoya, Faka Kalande. André Bourgeois ko relecture yɛrɛ ale bɛ accord in dɔ cogo min na relecture yɛrɛ ko nafa t'a la ko an ka a fara kura ye ani Bamanchu an ka sigi an ka kuma. Ninga anéanti. O kuma an ka bɛnkan sɛbɛn wɛrɛ di lajɛ. Mais bete o fana o y'an talen kɔfɛ sa dɛ. Nka n'o dun ma kɛ. Mun ye André Bourgeois an filɛ min ka nin san wɔɔrɔ foyi ma sogolo n'a fɔra k'an k'o fara k'o bila k'an sigi kura wɛrɛ kan n'a ti ɲɛ ko a bɛ kɛ cogo di bɛtɛ maa ninnu dun ye n ka fɔ dɛ ko n'an kɔni y'an gidi ka taa nin sɛbɛnko in na k'a bɛ kɛ sababu ye min ye reprise des hostilités entre guillemets k'o fana bɛ dayɛlɛ n'i ye nugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ o kɔni kala t'a kɔnɔ o kɔni siga foyi t'a la kala b'a kɔnɔ Momo Fasirike b'a ka fɔ la a ko André Bourgeois a ko a yɛrɛ ka jateminɛw la a ko ni duguci sɛbɛn n'o bɛ accord n'a bɛ ale ko fɔ ko laɲini fɛn fɛn b'a kɔnɔ ko a bɛɛ lajɛlen ye mun ye Bamanchu ninnu ka laɲini o de don ko jamana ko a tɛ se ka taa o bolo kɔni o fɛ ko n'an sigira an kumara ko k'a daminɛ 2015 la ka n'a bila bi la hali force étrangère mun b'anw fɛ yan n'a bɛ barika ni o kɔfɔ dunan fanga bulon fo ka taa se mun ye MINUSMA o ma u na don k'a daminɛ u na don na ka n'a bila bi la u ye baara minnu kɛ ko an b'o bɛɛ lajɛlen batiri ani ɲɔgɔn cɛla la n'u bɛ rentrer de n'u tɛ rentrer an bɛ bilan lajɛ an bɛ bilan évaluer kosɛbɛ André Bourgeois a ka fɔ la hali bi min ye tiɲɛtigi ale de y'a fasiri les démocrates o kɔnɔna la a kɔni ye kangarida mun kɛ ka ɲɛsin an ka jamana transition mɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a kɔni u kana fɔ cogoya si la k'u b'a larawe k'a ko teliya ko n'a ko teliyara ko jamana ko a janfara dɛ y'a ye ko a janfara dɛ nin bila a faamunaw ko n'a ko teliyara kɔni ko jamana ko a janfara fasiri kɔni don an y'a sama ka bɔ les démocrates o kɔnɔna la tiɲɛtigi ale ye kalimukalatigi bonya a b'a la wa accord ko kuma mana daminɛ tile bɛ gayi sigilen la de a kuma tɛ ban abada lezina yɛrɛ la min ye l'indépendant ye Bakari Traoré bɛtɛ an m'o ta ade nin y'a ka sɛbɛnden Abdoulaye Diarra a ko la situation sécuritaire toujours explosive au centre du pays une délégation du CO16 de Mopti enlevée entre Sévaré et Bajangara 6 personnes tuées non loin de Dinanguru au Bekoro mara kɔnɔ e kuma in fama min ye Fadrisɛnba ye a ko nin ko in gɛlɛyara nka ni ko ma ban kɛli ma Bakari Traoré bɛtɛ a gɛlɛya t'an sɔrɔ an k'a fɔ an da la min ye tɛnɛndon dɛmɛlen juin tile 21 san 2021 min kɔni ye nanzaraw ka n ka fɔ u ka diinɛ tulu ye awɔ tubabu mori e kuma in fɔ ma église catholique de Mopti maaw min kɔni tubabu mori kulu ye u ye wuli ka jɔ de boloda sabula n'i y'a ta ka lajɛ min kɔni u balima dɔ ye n'o ye Abbé Tera ye Abbé Tera min n'i y'a ta ka lajɛ sanfɛ walanzo min bɛ anw fɛ Bamakɔ yan n'o ka baarabolo la ɲɛsinnen don fɛn min ye kibaruya di ye o bɛ se ka kɛ ko jidile cogo min na n'a bɛ fɔ o de ma ko ICAO i bɛ ICAO dɔn
ikaw awo ay todo kibora de école so do do yengayne nu ya di e akay ngojugo aywa egmen fama men ye Fadri Sembai ako ni o sanfɛ kalanso yɛrɛ ta ka lajɛ u ka secrétaire général o belebele ngoni an ka na ɲɔgɔn musalaka ale min tɔ ye Ernest Somore Fadri Sembai ako o kɔni ka kalifa kɔni minɛn'a la awo o ka kalifa minɛn'a la waati min na min kɔni nin tɔw mori ninnu ye u kɔni ye sira yɛrɛ ta k'u bɛ wuli kajɔ boloda min bɛ kɛ sababu u bɛ taa bɛn n'o ka janajaw ye o waati kelen in de kɔnɔna la min kɔni ye Bamanju ye elɛ ni u y'u duru kɔrɔ sira yɛrɛ sira fɛ awo Fadri Sembai a ko ni nin ko in ta ka lajɛ Bakari Traoré Bete min kɔni ye paroisse de Ségué u ka ɲɛmaaba n'o ye chrétien mori kuntigiba yɛrɛ ye o kɔni minɛna n'o ye Pascal Somoro ye o tɛmɛlen kɔfɛ min y'a ka chauffeur kɛ ye o fɛnɛ minɛra dugutigi Ségué Timothée o fɛnɛ minɛna Ségué Timothée Somoro o fɛnɛ minɛna Fadri Sembai a ko n'i ye dugutigi yɛrɛ ta ka lajɛ dugutigi yɛrɛ duwakɛ san 2016 o fɛnɛ tora nin janjo kelen in de la min kɔni Bamanjimaw ye u y'u duru a kɔrɔ Fadri Sembai a ko o dama tɛ min ye Ernest Somoro ye o fɛnɛ minɛna o tɛmɛlen kɔfɛ musolaka kelen kun b'a la maa min n'a sɛbɛkɔrɔ janfal a si sɛbɛkɔrɔ janfalen don u y'u duru nin bɛɛ kɔrɔ e kuma in fɔ ma Fadri Sembai a ko n'i ye ko in ta ka lajɛ ko in kɔni gɛlɛyara de sabula siraw dɔw kɔni bɛ nin waati laban ninnu na anw ka jamana yɛrɛ camancɛ legele la min ye Bajangara ye Bangasi Koro Douanza nin bɛɛ ye sigidaw de ye nin waati laban ninnu na min n'a taama yɛrɛ ka gɛlɛ sabula maa yɛrɛ kɔni ŋamana gɔnnen i bɛ sɛlɛ nin sira ninnu de fɛ ka dalilɛ kɛ min ye min kɔni ye Bamanjimaw ye u kɛn bɛ k'u ɲaden da fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɔrɔ ani tilenbi Fadri Sembai a ko nin min kɔni filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ ni Ala ka k'ala an bɛ waati min na ko sisan min kɔni ye tɔn ye tɔnboloma si tɛ Bamanjikulu la mun kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin y'olu ka baara bolodalen nka o n'a ta bɛɛ sɔmisɔmu kɔni bɛ ka ɲɛsin maa min kɔni ka kuludenw ma o de ye Katiba Ansar Idini ye awɔ mun Yadagali jusqu'à présent toi tu ne parviens pas à faire la distinction entre le GSM et la Katiba du Masina kunnafoni an b'o kɛnɛ de kan radio Nura FM 94.4 sigatala an bɛ laseli kɛ ka bɔ mun ye Jalakɔrɔji o jɛlen don nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 abana bɛ segin a kan 76 33 43 03 mun bɛ Keleku soit de Bamako ne bɛ ale ta tɛ cɛw ni soit de Bamako ni ye ale ta maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Yusuf Konate Konate a kumara a ko nin waati in na i bɛna ye k'a fɔ siga foyi t'a la gɛlɛya a bɛ jamana a kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye sogoko gɛlɛya o bɛ jamana a kɔnɔna la kɛra sababu ye maa minnu bɛ n'u ka baara bɛnnen don mun ye fali feere o ma u kɔni u y'u tun sugu a kɔnɔna la dɛ u ni fali sogo k'u bɛ ka don n'a ye sugu a kɔnɔna la ne ko mun sogo fali sogo kelen ya awɔ fali kɛ tulo farajan in de ko don awɔ ayi fo k'i sa mun na Fasirika b'a ka fɔla min ye Yusuf Konate a ko siga foyi t'a la bi jamana kɔnɔna la n'o ye Mali kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko sogo ko a sɔngɔ ko a gɛlɛyara kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye sogo kilo kelen o nani yɛrɛ sɔrɔ fo 600 ani 640 o na a ɲɔgɔnna fɛnna koloman kolonda awɔ nin si tɛ ko nɔgɔ ye nin waati laban na ko o ko kɔni ko a kɛra ten a kɛra sababu ye maa caman kɔni bɛ sogo nege a b'i minɛ nka i tɛ se k'a bila i da kɔnɔna kɔni o la f'i ka sa Fasirika b'a ka fɔla sogo sɔngɔ gɛlɛyali a kɛra sababu ye maa minnu bɛ n'olu ka baara bɛnnen don fali feere ma a ka ja u kɔni y'u ka sugu kɔni ka a jɔli ka a daminɛ hali sisan ma nin fɔ yan ni duntulu banna gɛrɛbɛ mun nka ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ninnu mana minɛ Bamakɔ yan ne ma miiri la ma n b'a fɔ n ko bɛɛ y'o don Ala k'an kisi mais que faire e bɛ sogo joli dun min ma fa ɲɛna i t'a nacogo dɔn e ma ne tɛ dumuni bɛɛ dun wa sogo kɔni n'i ma sogo o ma na cogo n ko cɛ ne ka ɲi vraiment Fasirika b'a ka fɔla a ko misisogo a gɛlɛyali a kɛra sababu ye nin maa ninnu kɔni n'u cunna sugu kɔnɔ a ko i bɛna ye k'a fɔ ko boucher dɔw bɛ nin waati laban ninnu na bagan kɔni mun ye fali ye kɔni ye a ka ja olu kɔni b'o da ni k'o kan tigɛ wa u bɛ don n'a ye an ka sugu kɔnɔna na ni k'a feere ni k'a bolo da an muso u ma caman kɔni bɛna sogo kɔni k'i ka da la a ka ja i yɛrɛ kɔni t'a dɔn k'a fɔ sogo nasuya don kɔkɛ na ko ka yɛrɛ ni denmisɛnw bɛ kɛlɛ kɛ sogo nɔfɛ nka olu yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko sogo nasuya mun don i bɛna ye k'a fɔ ko a caman bɛ yen ko o ye fali sogo o y'o ye ala Fasirika b'a ka fɔla ne ko i tɛ nin bila wa n t'a bila a bɛ fɔ u ɲɛna de i tɛ ayi a bɛ f'u ɲɛna de o ala ne sugu ɲagamina
fali sogo ante sogo ko jam amo kan anto toyi amo kan ngoy ango toyi ne aramu sogo ko be to na sisa anga toyi ngonje na beko on yara saw on ta jege la tsika sangui bon on woni manduro de koro peu importe jege tsika sane peu importe jamana yara sa bebe sogo dumbi aw ba dun ko akasa non ne kon tes ibendo bene doni jema be mu mishi kungulo dalaga mishi kungulo le mishi John ne parce que baka fola munye isu kona tui ako wati sera anga aklito anyire la ako ni jayin koni ayira munye video do koni abika surukule ni wati na anga bololo sanfe bena ka foko ma do koni benu ye bujoyi ulu koni ye munye baga no ye de wati na fali ye fali koni dani ka akantike Allah munye fali suko yi akunga do munye anga suku konna o de konna la anaku ngaibe na ye ka fo aje temdele kala munumbe dugu ira konna la ulu bora nunu kankoi na ka foko ni fali su de nunu bulo ako ni njaka abuka mununu ni wati na anga bololo o sanfla la ako mamunu be nu tesira alanye mamunu be ka fo na fulo amana ka anyini tugo tuyi ulu koni ba anyini o mako foita atola na manya ko soko koni ko agelera ni manunu koni uyuchu anga suku akona la soko dengele ibe na ka fo na yeri ka daga kona la bi na la ma farati munya ko ke ani komsu ulu ira la ba mi songa kala no fe. D'où le corollaire des abattages clandestins. Odedo netiri biribiri wola dibidibi ndogola ka buganfa na yo ke ladai falitigi fene be ni nyama uchela nyameti bina na nyona damanda mais c'est ça fasriga baka fola abattage clandestin fasriga baka fola munya mbala ko yo nobe musula ko fo ulu chama ko ni meta sugo sansukula ute bushege re ni nga fo bushege ni sugo yin sugo na so njime ko ni oyo mu ba fo de ni muso inga ko ka chade no etani ne no neten client inga ko la netadia ita do sugo mu yire bi kasa Allah kan yaka dama fasriga baka fola na manya ko gele ko ni ko oduna mamunu be ka fo ku ka bara benen na so ma anga suku kona labi wali suku fere ku ka don ka fo ko jamana sariya ko ajenete ne ayede na fasriga baka fola ako ferani da balle bisika keto muna anga bushew ko ka ta fara anga suku ka suku nyuma sonwale abisika do jamana o kona la to muna o resiratika la samuye fasriga baye ayira ka fo anga jamana nyama ube wole ni koina ku joro to ta kosobe note am domine na fo bi suko songo abika gelea kasi degere muma aka jako mali nala ma farati baga me bo an fanya kata yoro wala ngamu suko ko atisega saya aka jako tubli chama meke abakono de fali wa ene o feo eske ni ko kika datu fenfe mabe woloma nala ma jonge tu ibi sigi la wolonguna tu nyone fali ene madala ni ma odunya ke betere bo kaso ebe 24 sur 24 kamalin da kan ya jabi faliga Allahu akbar alamu Allah kan kishi mu ci Allah kan kishi mu maten kishi ni ma nyoko même ba photo ko di fena ka suko dun dépasser le trop suko kon kadinye c'est trop extravagant tiens la suko kadinye voilà wan kelente nkelente voilà docteur ko do ka bla lu ma fena ma songa bla koy allo docteur du ma fawi allo afra ko ngadu docteur ko mun ga bla allo lu ba nga bla lu tab ga to ji John John do ne yini ngadiu marakala fende fly che jankele abini zoro yao arba ga ale do ma ga ale do ko bo je vais les oreilles ana aya sabaga bo mu nye so de bamako okona la su konate ale ya fatri ibunya abala muso aya to do aywa ala khanya ga dama jango selinya ko laina ki inege kunna khad man be ne ba ngalo do de fali soko ba kuna ijandu yere la mais c'est bon amitanae nouvelle horizon nyedankura bakar torol bete ne bota abenata wati anama ngangwi mama nture koroboro ke ni nyaka sebende ntado oyona doninte appropriation par les magistrats de la législation sur la cybercriminalité au moins 100 membres du syndicat autonome de la magistrature SAM à l'école et comment information mais il faut dire
a ko n'i y'a ta ka lajɛ kunungun tɛ tarata ya o kun ye don dumanba de juin tile 22 san 2021 sabula n'i y'a ta ka lajɛ min kɔni ye anw ka kiritigila donso mun bɛɛ a bɛ fɔ mun yɛrɛ ma ko magistrat b'a kɛrɛtɔrɔ bɛɛ tɛ kɛnɛ la maa mun kɔni b'u yɛrɛ sɔrɔ lafasajɛkulu tɔgɔ la n'o ye syndicat autonome de la magistrature ye a fara ɲɔgɔn kan tɔgɔba n'o ye SAMU ye u kɔni sigira ka fara ɲɔgɔn kan waati min na min kɔni ye kɛnɛ belebele u y'o sigi kunungo n'i ye kɛnɛ in ta ka lajɛ a kɛnɛ a ɲɛmaya a n'a kungilenna n'a bonya n'a karama bɛɛ kun t'a mɛn ka bila maa min kɔni ka minɛn kɔnɔ o de Mahamadu Kasoge i yakili to a la ale de y'anw ka minisiri kura ye minisiri kura min ka baarabolo ɲɛsinnen don fɛn min kɔni kiiri ani jo sariya o bɛ se ka kɛ ko tɔbɔtɔlen ye cogo min na anw ka jamana kɔnɔna la Fatisanba a ko ne nin kɛnɛ in ta ka lajɛ babu yɛrɛ a ɲɛbila babu a dayɛlɛla maa jumɛn de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Fatisanba a ko SAMU u ka ɲɛmadanga mun bɛ n'o ye vice président ye ale fɔlɔ de babu in dayɛlɛ Fatisanba a ko n'i y'a ka dantigɛliw ta ka lajɛ a ko an bɛ don min ko bi fɛn min kɔni ye cybercriminalité a tiɲɛni kundama ani djihadisme terrorisme a bɛɛ ye fɛn suguya kelen de maa mun kɔni b'u dalen to nɛgɛjuru coupe kɔfɛ ko bɔlɔlɔ wa n t'a si dɔ di ka nɛniw kɛ ka maaw ka nafolow buruja hali n'a ma ban ala ni communicatif Touré sababu caman jiginna ka bɔ a kuma na awɔ jamana min ka jan ni jamana bɛɛ ye e b'o tɔgɔ dɔn o tɛ Abu Talini ya awɔ o de ka jan ni diɲɛ jamana bɛɛ ye n'an jiginna an bɛna position géographique f'i ye hali n'i ye nɛni kɛ ka t'i bugu ye walahi Touré a bɛ t'i dénicher i dan bɛ yɔrɔ min na jusqu'à ton dernier retranchement i bugu yɔrɔ laban Hélène a bɛ t'i dénicher a bɛ t'i duru i kɔrɔ ye Fatisanba a ko o min kɔni waleya min daminɛlen filɛ nin waati laban ninnu na tiɲɛ yɛrɛ ni ala ka kan nin kɔni ye folinanko belebele de ye nka n ye Touré ta min fɔ o ye en parenthèse de fasiri kɔnɔna la Fatisanba a ko min kɔni ye vice président SAMU yɛrɛ to a la a ko nin waati laban ninnu na maa min kɔni faamuyabaliya yɛrɛ sababuya la n'u kɔni bɛ na nin dingɛ in kɔnɔna la maa si t'o dan dɔn o bɛ cogo min na nɛninikɛlaw la o b'o cogoya kelen la ala kiiri tigɛlamɔgɔw yɛrɛ dɔw yɔrɔ la sabula nin ɲɔgɔnna wulikajɔ sugu n'i ma kalan a kalanko ɲuman na ninnu ka kalan min furu tuma min na o y'a sɔrɔ nouvelle technologie kuma ni avancée sugu in sɔrɔ e ye kuma in fɔ ma ni waati bɛ yɛlɛma i bɛ conformer ni waati ye de voilà a la il y a un climat d'adaptation i bɛ cogo ka bɛn waati yɛrɛ taabolo ma e ye kuma in fɔ ma min ye Fatisanba ye a ko o de la foli ani tantoli vice président yɛrɛ ka fɔ la SAMU to a la a bɛ ɲɛsin kulu de ma cakɛda kulu min kɔni bɛɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko autorité malienne de régulation des télécommunications a fara ɲɔgɔn kan tɔgɔba n'o ye AMRTP sabula olu de sɔnna ka musaka b'u poche d'a fɛ ka jɔ nin kalan kofɔlen yɛrɛ la n'o ye session de formation ye min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye an ka kiiritigɛlamaw ye donna nataw la nin ɲɔgɔnna kɔni gɛlɛya sugu ma bi u kan bɛɛ u ka parquet yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ larawi cogo min na maa si kana bili o fili yɛrɛ dingɛ kɔnɔ bilen Fatisanba a ko o tɛmɛlen kɔfɛ min kɔni ye belebele waati min kɔni na kuma fɛnɛ dir'o ma n'o kɔni ye Kasoge Mahamadu le ministre de la justice et garde des sceaux b'a kɛrɛtɔrɔ bete a ka dantigɛliw kɔnɔna la a ko ni kɔni kɛra nisɔndiya ko belebele de ale yɛrɛ bolo min bɛ kɛ sababu ye a n'a baara ɲɔgɔn n'o ye kiiritigɛlamaw ye u ka fara ɲɔgɔn kan nin ɲɔgɔn na kɛnɛ sahalen na ka nin ɲɔgɔn na babu sugu yɛrɛ da tabali kan bɛɛ k'i hakililanta fɔ a la o bɛ ɲɛ kosɛbɛ jango kalan min yɛrɛ b'a senkɔrɔ o de ɲɛna n'a bɛɛ ye o kuma min kɔni ye kiiritigɛlamaw ye bɛɛ kɔni k'i hakili sigi sabula musaka kɔni bɛɛ jamana yɛrɛ bolo n'a bɛ se ka don nin ko in da fɛ min bɛ kɛ sababu ye kiiritigɛla fɛn fɛn kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔna la Hélène nin sariya kura donnen min filɛ nin u ka kiiritigɛ baaraw la bɛɛ bɛ se ka faamuya jidi sira sɔrɔ cogo min jamana kɔni ɲɛmaaya bolo n'o ye gouvernement ye u dɛsɛ man di o sira in kofɔlen in na sabula n'i ye nin baara in ta ka lajɛ an bɛ don min ko bi a nafa ka bon o de ye nafa bonya da ye n'i ye nin fɛn ninnu ta ka lajɛ
n'o ye nouvelle technologie ni ma ɲɔgɔnlɔnkura mun donnen filɛ kibaruya yɛrɛ cari cogo la baaraden don min sɛbɛkɔrɔ ɲɛna sabula a bɛ kɛ sababu ye min ko ni kibaruya ye a nɔgɔnin bɛɛ fɛ a bɛ lase diɲɛma bɛɛ ma nka o n'a ta bɛɛ ɲuman kɔni bɛ ko la Bakary Traoré bɛɛ tɛ kɔlɔlɔ b'a la dɛ hali ji a min kojugu a t'i sara de ya a bɛ kɔlɔlɔ lase ma fɛn bɛɛ lajɛlen damatɛmɛ kojugu a bɛɛ n'a conséquences de don o tuma a ko min kɔni ye nin faamuyabaliya ye an bɛ don min na ko bi o de ye sɛbɛkɔrɔ ɲɔgɔn yelen de bɔlɔlɔ ko in kɔni kɛra sababu ye ka ko dama min kɔni tiɲɛ anw ka jamana kɔnɔna la wali jamanaw yɛrɛ kɔnɔna la misali yɛrɛ gun kan maa si t'o dan dɔn nka nin n'a ɲɔgɔnna kalansugu n'a tora ka to sen na a bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye a buruja bɔlɔlɔ yɛrɛ sera buruja baarakɛlaw ye u n'a dabila o tɛmɛlen kɔfɛ min ye kiiri tigilamaw fana ye maa min kɔni m'a don buruja minɛn kɔnɔ e kan k'o ɲangi ni sira min ye o tɛ bi kɔnɔ bilen fasisanba a ko nin walankofɔlen min kɔni filɛ nin a n'a ta en 2 phases en 2 séquences e kuma in fɔ ma min kɔni ye kiiri tigilama fɔlɔw ye maa 50 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn samu to a la olu tun bɛ yen kununko il s'agit là notamment de la première vague o tɛmɛlen kɔfɛ min kɔni ye vague filanan ye n'o ye kulu filanan ye maa 50 de don o tuma a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn maa 100 de ma e kuma in fɔ ma nka ni fɔlɔ in bɔra ye maa 50 filanan bɛ fara kan o fana bɛ kɛ maa 50 dafalen kulu kunda nin ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ gabeso min na nouvelle horizon ɲɛdan kura Mahamani Touré ale ka sɛbɛnnen don u ka bibɔli la Mahamani Touré foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na foli an b'a lase Jagili jiginɛ ma a bɛ ka an lajɛ mun ye Maliyaso ye ko mun ye Lɔmu Kurube ko Madu Mayiga k'a b'o de dun Lɔmu Kurube cɛ wusu cɛ kurulen wa cɛ kurulen kɔni a b'o de manger bon i b'a dɔn ne da ma ɲi kuma in na quoi worosɔgɔ tɛ n kunna bi waati na mun ye Alimaɲari ye a ko n k'i ɲininka ko Abutani ko f'i ka tila k'a ɲɛfɔ Labutani géographiquement n bɛ n'a fɔ a ye o k'i ka tila k'a ɲɛfɔ Abutani a bɛ jamana mun na ko k'a ɲɛfɔ jamana wa a bɛ Mali yɛrɛ de la Buguni ni Kɔrɔn cɛ Abutani diɲɛ laban dugu yen de don Dawoma dɔrɔn i y'a faamu wa a banna Ala k'an kisi Ala k'an ni yen cɛ janya mun ye nin waati na Paki an b'a fɔ Jalakɔrɔji o kɔnɔna la k'a fɔ a ɲɛna ko foli ko a diyara n ye mun nin bɔlen kɔfɛ sa foli an b'a lase mun ye an ka super patriote ma Baba Adama Touré waati na an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Faransi o kɔnɔna la l'avocat sans bureau an ka maliden minnu bɛ jamana kɔ kan nin waati na an b'u fo sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o la n'an ye Baba Adama Touré ka ale fo badabada foli an b'a ɲɛsin nin waati na mun ye Amadu Jalo fulakɛ lada Amérique ale bɛ yen mun ye Musa Kulibali Wasaka Musa mun ye Amadu Bagayogo Indonésie Madame Bagayogo Fatoumata Indonésie Alassane Fofana ale bɛ Faransi kan ale bɛ Londres mun ye Adama Magasa n'o de fiyɛna plomberie dépannage en urgence rénovation installation Faransi kɔnɔna la mun ye Adama Magasa a ka teli a nɔ a ka ɲi ale jiginɛ badabada ale jiginɛ an bɛ foli lase a ma nin waati na Faransi Musa Touré ale bɛ Faransi kɔnɔna la nin waati na an k'a ma ko marakaden Zidane Basali Salimata Kulibali an b'a fana fo nin waati na mun ye an yɛrɛ tɛnɛmuso ye tanti Valère Ma mun ye tanti Ajaratu Traoré foli an b'a lase a ma nin waati na Dijon o kɔnɔna la Alimaɲari ɲinɛma k'a ko cogoya si la n'an ye ale fo sa foli an b'a lase Dramane Konare ma an b'a yira an ka tunkarakaw la an minnu bɛ k'a fɔ ko min carte de fidélité ko ma ta u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ carte de fidélité ko u bɛ se k'a ko sela cogo min na walasa mun ye jɛmukan ye a ko a bɛ se ka ɲɛ tunkarankew dama tɛ dɛ maa ma b'a lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan la n b'a f'i ye n ko merci a tɛ soubassement jɔ sisan u ka n'an ko ten awɔ u b'a fɔ a bɛ faamuya a faamuyalen kɔrɔ don sisan an ka tunkarakɛ ninnu ta jateminɛ n'an y'olu ta jateminɛ o bɛ kusaya kosɛbɛ awɔ an ka kɛ ten maa ma ko nin bɛɛ n y'a f'i ye n ko karitiw bɔlen don min y'a dugumataw ye olu bɛɛ min y'a mabataw fana ye kuma n'a cogoya don a bɛɛ bɛ sini ani mankan ni kumaba an bɛ foli di nin taaba in bɛɛ kelen-kelenna ma ko hali bi min ko ne kanubaya sɛbɛn n'o ye carte de fidélité ye a dasin bɛ anw ka ɲɛmaaso yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye Nura FM yɛrɛ ɲɛmaaso ye 76 33 43 03 o de y'a sɔrɔ sira ye wele n'Ala sɔnna ma carte a bɛ sɔrɔ kuma foli an b'a lase nin waati na an ka kɔɲɔmuso ma tanti Aja Bakuru Traoré nin waati na a bɛ k'an lamɛn min ye Jaginɛbugu o kɔnɔna la badabada foli an b'a lase Aja Bakuru Traoré a ma nin waati na n'an y'ale fɔ Ablaye Mara n'a ka denbaya foli bɛ lase u ma nin waati na a yɛrɛ bɛ k'an lamɛn nin waati na Farada sugu
dugu kɔnɔna la ana dɔ kɛ Mohamed Mara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen k'u fo mun n'an y'olu fusa badabada foli an b'a ta nin waati na sa ni ka Samu Kulubali n'an bɛ kama ko Ala tile Jalakɔrɔji kɔnɔna la an b'a ɲɛsin a ma nin waati na mun n'o bɔra yen foli an b'a lase mun ɲɛ Adama Danbele kɛngɛli miyala kala kɔnɔna la cɛkɔrɔba yan bɛ k'an lamɛn Jamusabugu ni Zurukɔrɔ o sira fara o la n'an y'a ale fo badabada foli an b'a lase mun ye Presiki Tagadugu mɔgɔw ma Jinɛ Sokola la n'o ye Bulayi Tarawele n'a furumuso foli a bɛ las'u ma o bɛ d'u ma Bakar Touré bɛtɛ min ye Balaji Touré association des éditeurs de presse ASEPO o ɲɛmaaba Ba Siriki Touré n'an y'a fɔ a doit kɛ Balaji Touré ale kunnafoni sɛbɛn min bɔ n'a bɛ fɔ de ma ko Reflet d'Afrique o y'o directeur de publication ye ne yɛrɛ dagawuli don an bɛ foli ani tantoli d'a ma ka Bura Tarawele fɛnɛ fɔ a to a la n'an y'olu fɛnɛ fɔ min ye Warabangaro ye ale ye Jalakɔrɔji ka den yɛrɛ de nka a ka baarabolo ɲɛsinnen don sɛni ka baara de ma Sotaramani i bɛ taa wa arayida an bɛ foli d'u ma u ka syndicat bureau yɛrɛ kɔnɔna la a fɛnɛ jamukan in sigi man di ka fori a kunna an b'a foli d'a ma k'a ka denbayama bɛɛ lajɛlen fɔ a to a la mo baasi tɛ mun ye ɲɛmaa so kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen kama ko Gafu Jama Kamadu ni so la b'a fɔ ko Maminatu ka belebele walima dakantigi foli o bɛ lase a ma ɲɛmaa danga ale kun ye Bala Sanogo ye Balajigi badabada foli an b'a lase Bala Sanogo ma Sumala Danbele a n'a ka denbaya lakana kun b'olu bolo min ye Facebook Mamadu Kulubali n'an bɛɛ lajɛlen kama ko fa Facebook kun b'ale bolo kuma bara Boubacar Tarawele bɛ ko ma ko BT ani Mohamed Sagare bɛɛ lajɛlen kama ko Maliba Mumu nɛgɛ karafe o kun Aminata Kansa bolo Jama Noir nɛgɛ karafe o kun b'ale bolo an bɛ wuli baro ni mɔgɔw bɛ n'u sigi n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini an bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ